balimaw yoro chauffelen baribe Mali ani Lajine frontière la Malien jatke wale mogo taraka taga tieni badi do anga sanu bo minaw ambe sanu bo ni minaw ni femu nge mena image bela jele yirawla ambe jakara je nyogo fe anga soutien be Mali armée yi metla ka fo angina toujours et Mali jugu ga langini ye munye oye ka jatke wale do de bloka Mali mara ina fo siri mara la chukumi o de plan be metla ka to décortiquer halibi anga ta nambe tambese anga do be Mali ala kana Mali bia a jugu shibulu Malien aw ne anga janga ni image la je na la janga nga mu fambo fana fo aw ne anga janga image na je folo voilà ne Mali la jine frontière de temps angate mobulu jeni chokola ne sangla mobulu fenga odi bon mbe volume kala sambe ambe soro ka je ka tola je nyofa aba ketu mbe volume kala sam no quoi voilà aw ne anga janga na je nyofa on y a bien une image là, bella de l'Ignabala, n'est-ce pas? Ah, bon, nous, on sera au Végatcheni. Ah, ben, il y a une image là, n'est-ce pas? Agnete bella de l'Ignabala, n'est-ce pas? Voilà. Taranga machine, anga sanu bonne machine, mais au tara bejini. Agnatou là. Abela jele nyabala de n'est-ce pas Mali ninkara Mali na jene frontière de la Kararo Djumé ko le site minier du village de Denso à la frontière entre le Mali et la Guinée Conakry. Voilà, le site a été incendié et détruit une grande quantité de matériel sur le site. Plus tard dans la nuit, ils ont également attaqué et incendié les bâtiments gouvernementaux. Voilà. À filament. Les bâtiments gouvernementaux à filament. Ali gouvernement ka somu be ko bejini o rolo kele na. Donc a besebene fla oro la vogal do kala la ambe janga vogal la me. Ni sura de ni duguto de ko densu abi Mali ani la Guinée frontière la. O yemi ka o ga ga cheni chama ro ga adula yin. Kaso ko ko. Agra sura de. Sura do ga fe. Duguto ko densu. Voilà. Abela jele kuma yeme sang. Oube kan de ke quoi? Est-ce que tu vois? Oube kan ni barajugu de ke sang no. Kanga dugu jenika. C'est-à-dire que ambe sanu boni fe munu nye beaucoup font pe tien bi. Conseil mene bulu ka nyafo bela jele ngana ninkola. Surtout les autorités maliennes beya yo tieni ke. Anya yo kunu fana tukunu utara ka taka citerni dae, utara ka ta citerni daele. Ka citerni diagwa daele mogobe kata essence soluchogo muja anyo imagine Allah kateme ba ame mu ngeni foni bela jelen kofe ka fo bela jelen ka famia asimi goita be kata ni kele ni stratégie mu Mali gagne mandi kele ina ala ka dongolo dugu jatike wale mogo u ka tieni fanga do de be fara ka fenti boala munde be kanano yi Bembaliambe même au sein de l'armée a Djoubadjou doyoyi. Il faut que Moroko oro famu. C'est-à-dire Bembaliambe armée rep konana. Oya côté badoyi. On doit faire beaucoup attention à ça. Ne on yerdama ma ben. On va jamais gagner cette guerre. Mbovo bela jelengena. Tant gagner yerdama ma ben ante gagner amakle kambe gagner chukuma ante gagner ti. Oyo côté kelengi. Côté flana fana mu yetuguni. Asimi gotabe ka officier mine mununke ani bizigi mume surasu raman nyonche tanko madabla aka gele kelenga bande nintan shika la ngininge et puis metla ka fo Mali jugu uka la ngini te dowreye ka asimi gota genga boy kanani iyada agaliye fangala mesigi mabe ka kuma fefe mununu abe galudi tubabu benema kane ko ka iyada agalike Mali président ekoyi mbesiki kuma ka bela jelinga kuma infamia anga jango filmu naje nya fo bela jelingena awa uka scenario uka bara uka ulu karu ka bara la kuyi nama yereke che anga yereke che jamana te jamana defend bide anga janga nyorla me
Fin 2024. Dans la région désertique du Sahel, le GSIM, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, une filiale d'Al-Qaïda, a considérablement gagné en influence. Le 14 novembre, il s'empare de la ville de Kati et capture l'homme fort du Mali, le colonel Assimi Goïta, qui était au pouvoir depuis un coup d'État en 2020. Les djihadistes sont alors à 15 km de Bamako. Abela Djele comment, mais n'est-ce pas? Président Mina de Bé Sangoui. Donc, on a ignoré la guerre. Depuis Bamako. Aïe à la main. 10 jours plus tard, Yad Ag-Ghali, leader historique du GSIM, s'avance sur la terrasse du palais présidentiel et proclame le califat du Mali. Le Sahel s'enflamme et... Abela Djele nous comment, mais ça. Une hypothèse glanée. Mali kanga bin, Tchoukomina ka dika, Yad Ag-Ghali ke président et Tchoukomina. Mon vraiment scénario glandé, Francis da glanka, bokaïra. Ne pas tout en vidéo, j'ai un chien follow. Pour moi, nous devons gagner terrain dans Dondo, gagner terrain dans Dondi. Ni Maliamu tout sous cacher les masses micro, ou bon nega kokata fara, marfatikuka. Ou de beka keawa, ou beka marché bi. Pour la mnyodi. Arrogancy ani dabarabaya, ani faratilia, ani galontega tseka mali jobi. Mali mbe jone mouye bi. Diagouya Assimi est obligé à compromis. Ni Sourassou Youssiki ka Assimi Goïtala Djeni Sraka. Assimi te ka compromis avec a fanga menena fo fatoga tuturu ka fanga be chugumi. Assimi ba tuna naman kolosha abe mali da juguma. Nebe ka sraoudinya. Ni Sourassi halala domana ka Assimi balayer ka boui. Rapidement fanga in là-bas abe yelema jugu ka buluka. Ne ken bo fa seba ko dade boni fanga yele mana bolo jugu ka Sourassi fefe ne Assimi jara ka tieni ka bebetla ka problème soro isarma isatodo imasra isatodo me ka kuma réalité de fo bela jeli nga famude ataki mbe ka kem mali la jine frontière la jaban utara ka taka nga fon be jini mo ndunu yoro jamali kono bo bise ka tai awa malien de be yoro ko fuye de nous me fait que ta tienne que malien do de be teke joro la kai ta ko mali ka fen do be yan fait parce que malien do tikele do assimila pour la première fois malien denga tu marfatiku ko ka reka jamana kele ak meke folo norian fan ne fait mais kana fo sidila o karasimi clé la wallahi malien kunteni ke ko folo malien munu kumba ke ole munu rebellion ke depuis Modibo Keïta ka clé o mo konte fait ka sia to ko fait ko ina o doron didu mais aujourd'hui billahi tallahi mogo ba dende ba ali ba mako kono bi ni bira jara duna ba mako bi akadi mogo do yebi tellement Assimi utikera Assimi Goïtala mogo chama be au niveau là de mboka tiende fana de bon ubolo kono bora ka mogo neni ko de la solution autant solution non ça c'est pas la solution autant solution solution est mouillé Assimi Goïta ka dégager ka bo dron de solution tant que Assimi be fanga de be do nakata fait tant que Assimi be Allahi antenya soro kelena na nya soro ka Assimi to kelena ka fone mako tunya mako den ta to fleni billahi antenya soro kelena parce que ay kele tien ay jamana dombe farafara ni jamana be tan imanga jamana dum farafara ani politicien mandi ay politicien bekele be awni alache jomi se ka bobi ko politicien be may iya kwa me mogo da ma qualité flado sagade do ati fen kalama mogo bi jogo politicien shimay ka shimay ko Sourassi doron de kan iya kwa mogo da ali baganga fsanay je vais être très direct mali ngono mali mogo be denyuma de la au denyuma mi se ka ke Sourassi comme obise ka ke politicien ça dépend mais politicien shimay o ngalon kuma de politicien Colombe nyuma be Sourassi Colombe Sourassi nyuma be bo tant que ambe ni linka ima yo beka fanga soro uye karta fan be mine uye masina ro côté be mine segu mara bursu kono uya be mine ka be kutaibi ubeka fanga de soro ni Mali somalisé ni au système de natolai surtout Mali la jine frontière c'est très grave la jine ga ko agluto yer la de aya fo la jine ga ko agluto yer la de sinon Mali ga buru grata bugande
ko Mamadou Doumbia ka frontière sécurisée parce que Mali tse ka foyi sécurisé bi parce que président man kunane ta fantala na fantala anta togodo anta jamudo o de kenu kundo ala ka barka du Mali la ni information de kumamulu ka fana Mm-hmm.